Nin ye Rusi jamana ka cidenyaso ɲɛmɔgɔ ka taama fɔlɔ ye jamana nin na kabini san 2017 ka kɛ ni Rusila jamana ka cidenyaso bɔlɔlɔ sira fɛ. Su fɛ ka taa karidon na ka na se tɛnɛndon ma, Rusi jamana ka cidenyaso ɲɛmɔgɔba o bisimila Conakry pankuru jiginyɔrɔ la a tɔɲɔgɔn Laginɛ Murisada Kuyate fɛ. Rusi jamana ka cidenyaso ɲɛmɔgɔ bena ɲɔgɔn ye tɛnɛndon sɔrasi fanga ɲɛma fɛ min ye jamana nin ka fanga ɲɛmɔgɔya minɛ fanga dafirili dɔ kɔfɛ san 2021. Général Mamadi Doumbia Guinée jamana kɔkan minisiriso y'o jira. Agence TASS Rusila baarakɛda ka fɔ la Lavrov kan ka politiki ɲɛmɔgɔw kunbɛn ka bɔ ni farafina tilebiyanfan kɔgɔjidala jamana nin na min falen bɛ nafolo sɔrɔlen na o ye ni farafina taama taabolo fɔlɔ dɔ ye. Jamana baarada m'a jira ko nin taama nin taabolo dɔ bena kɛ mun ye. Afrise Russe n'o b'a yɛrɛ jira ko Rusila kunnafonidilaw ka tɔnba min bɛ ko kelenw kan farafina gun kan o ka fɔ la Lavrov fana bena kɛ Tchad jamana na arabadon cidenya jɛkulu ɲɛmɔgɔya la. O barokun kelen nin fana bɛ jɔyɔrɔ dɔ kɔfɔ min bɛ se ka kɛ Burkina Faso k'a sɔrɔ a ma dɔn fɔ. San laban ninnu na Rusila ye a jɔyɔrɔ barika bonya farafina gun kan. Vladimir Poutine ye farafina ɲɛmaw wele ka na ɲɔgɔnye dɔ la min kɛra Saint Petersburg la juillet kalo o san 2023 la. Farafina jamana kɔkan ko minisiriw ka lajɛ dɔ bolodara ka kɛ Lavrov lamini na ɲina Rusi jamana na Sotchi dugu min bɛ kɔgɔji fiman kan nga a don kelen nata ma boloda fɔlɔ.